Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ ama degun sɔrɔ aka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri su ye an tilenna juma na bi an bɛ dugawu kɛ ala ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ maa minnu sɔgɔlen don jani na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ka foli bi yan
Jani yɛrɛ a sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ. Fala ye Bamakɔ kɛlen don AES faaba ye bi han. Ni i bɛ ni Cani bɔra la a tɔ bɛɛ bɛ yan. Wolomasiri tabaw AES yɛrɛ sigikun ye olu minnu ye. Burkina ministre de la défense n'a ka chef d'état-major bi yan. Niger ministre de la défense n'a ka chef d'état-major bi yan. Jama tɔ ye jɔn ye tuguni? Balɔntana ninnu fana ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu fana ka tulonkɛ bɛ daminɛ sini. Fɔnba ale bɛ o baara la. N'Ala sɔnna ma sini o bɛ daminɛ Salamata tɔgɔla balɔntan kɛnɛ na. Nka kɛnɛ yɛrɛ baara yɛrɛ Fala ye a bɛ daminɛ ni ɲɔgɔndanba min ye. O ye farikolo ɲɛnajɛ Mali ni Niger sini o bɛ kɛ Mamadu Konate ale kɔnɔna na. Sɔɔni sisan an bɛna na ɲɛfɔli kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na. Ale ni Ukraine, Iran, ale ni Israel o ko bɛ cogo min ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ sabula min ye Niger ni Burkina ni Mali ye a wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛla yan Fala ye. Taabolo kura jumɛn bɛ se ka sigi sen kan u bɛ ɲɔgɔnye in kɛ bi min ye Alioune Blondin bɛ tɔgɔla kalanso kɔnɔna na Amdalaye Seyi la baara kɔni kun cɛra. Taabolo ko k'o yɛlɛma filanan kura ka se ka ye a la. Jamana ɲɛmaa saba ninnu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan yaasa baara kan ka se cogo min ye armée halisa ale b'a ka wulikajɔw la. Baara min bɛ se ka to sa basigi ni lafiya bɛ se ka na maaw n'u bololaminɛw olu kɔni baaraw fana bɛ sen na. Nin ye an ka kuma la kumaba ye su in na an bɛ taa e fɛ nka n'Ala sɔnna a ma fana Mamudu Kasoge n'ale ye sariya minisiri ye Malikura taasira la ORTM maaw y'ale bisimila. Su in na an bɛna o fana di aw ma a bɛ se ka o ye cogo min na ka faamuyali kɛ ale ka laseliw la ka kɛɲɛ ni sariya a sigicogo n'a baarakɛcogo kura min b'an ka jamana kɔnɔ an na tila ka o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔ aw ɲɛna. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Fala ye Mali ni Irisi bila ko tɛ n'Ala sɔnna a ma don nataw la an bɛna na fɛnw fɔ mɔgɔw ka se ka mun faamuya. Fɛn caman bɛ an ka jamana kɔnɔ Fala ye hali n'o y'a sɔrɔ usine dɔw tununna nka Irisiw ye so minnu jɔ an ka jamana kɔnɔ an ni Irisiw ye baaraba minnu kɛ ka tɛmɛ kabini Modibo tile la fo ka na se nin waati ma ko minnu sera ka sigi sen kan a la kumababaw don nataw la an nana an da don a kɔnɔ maaw ka se ka faamuyali kɛ parce que mɔgɔw ɲɛ bɛ so caman na bi Irisiw de y'a jɔ ka d'an ma dɛ. An bɛna olu sow bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a kow nana cogo min baaraw kɛra cogo min Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a daminɛ kabini kunungo fo bi a bɛ sira min fɛ an na se k'o fɔ min ye Asimi ye n'Ala sɔnna a ma sini ale bɛ pankuru ta k'i kunda Irisi jamana kan Fala ye min ye jamana ɲɛmaa ye. Taama in Irisi jamanakuntigi de y'a wele sabula bɛnkan kun fɔra sa k'a jira k'a fɔ ko ni nin waati in sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la kimɛli o kan ka se ka sigi sen kan Mali ni Irisi jamana cɛ n'o y'a sɔrɔ bi minansanw kɔni an ye minan caman san u fɛ yen wolomasiri tabaw sera dankun dɔ la sa yɛlɛma kan ka don baaraw kɛcogo la Fala ye min ye Irisiw ka karamɔgɔ minnu bɛna an fɛ yan u n'an ka sɔrɔsiya bolo di ɲɔgɔn ma ko ta na sira fɛ baaraw bɛna kɛ o kan. Sɔrɔko ta na sira fɛ Asimi yɛrɛ y'i dama suɲɛ k'o kuma fɔ o don ko min ye Senukaw fɛ yen ko yiriwali baaraw an ni Irisi bɛna olu kɛ u bɛ tali kɛ mun ni mun na Fala ye o ye u ka jagokɛlaw u ka sɔrɔ yakubayabaw min ye u ka senkolaw nɛgɛjuruko ta na sira fɛ u bɛna se ka baara minnu kɛ kɛnɛyako ta na sira fɛ sɛnɛko ta na sira fɛ baganko ta na sira fɛ dugujukɔrɔ nafaw olu bɔliko ta na sira fɛ fo ka taa se subahana mansin minɛnw ma Fala ye nin bɛɛ lajɛlen sen tɛgɛnɔ bɛna na taa bila sɛbɛnw na sɛbɛn minnu fana n'olu bɛ tali kɛ Mali Burkina Niger n'o ye AES ye ale fana kuntilenna na a ka mago bɛ minɛn minnu fana na Asimi komi ale de bɛ AES kunna nin waati in na o kumaw bɛna na taa kɛ jamanakuntigi ni Ala sɔnna a ma a ka taama senfɛ Fala ye ani AES jamanaden minnu bɛ Irisilakaw fɛ n'olu bɛ ɲɔgɔn ye ani bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ lasigiden minnu bɛ yen ni an ni olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka jamanaw bɛ yan n'olu fana bɛna na ɲɔgɔn ye magobatigi minnu bɛ yen ani Irisilakaw ka senkolaba minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na musaka don ka baaraw kɛ
an'olu dɔw bɛna na ɲɔgɔn ye u bɛna na tɛgɛnɔ bila sɛbɛn caman na ni kɔni baara de bɛna taa kɛ sini ni ala sɔnna ma Asimi bɛ bɔ yan a bɛ kunda Irisila ka fala ye a bɛ segin nin kalo in tile 26 baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kun cɛ n hakili la k'a fɔ ko tile 27 sɔgɔmada fɛ a n'a don an fɛ yan a n'a nɔfɛmaw a kelen tɛ minisiriw caman b'a la fala ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara ta bɛ fɔ kun min na bɛɛ lajɛlen b'o dɔn sabula ko kun fɔlɔ bamananw ko ten ɲinɛ kun fɔlɔ de ye ɲinɛ ye donc Sadio ka domaine baara daminɛna n'o o de ye donc an bɛ dugawu kɛ jamanakuntigi taako ɲuman segiko ɲuman ala ka to min ye nin cɛɛrɛ in ye a ka kɛ an sago ye an ka laɲini ye min ye olu dɔw ka se ka sabati fala ye AES wolomasiri tabaw olu minisiri 3 bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan kɛlɛdagatigiw bɛ yan kɛlɛ fɛɛrɛtigiw bɛ yan maa ma falen minnu bɛ jamana 3 in bolo n'u bɛ hakili jagabɔ kɛ kɛlɛko la olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan olu ye ɲɛbila baara kɛ kunun ni kunna sini ko k'o di minisiriw ma bi sɔgɔmada in na Alioune Blondin bɛ tɔgɔla kalanso la u ye baara daminɛ min ye Burukinakaw ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye Semporo ye a y'a yira k'a fɔ ko AES yɛrɛ sigikunba taabolo fɔlɔ k'o ye wolomasiri tabaw ka ko ye tiɲɛ don a daminɛ bɛɛ tun bɛ k'i fasa ja i ka yɔrɔ la a nana b'o la u ye fɛɛrɛ sigi yaasa an ka se ka don ɲɔgɔn fɛ ka baaraw sigi sen kan o fana kɔfɛ tuguni u nana ye k'a fɔ min ye jɛkulu in ye a kɔnɔna ka se ka fɛrɛ wolomasiri tabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ Niger minisiri n'o ye Modi Salu ye ale ko kɔsa in na sa ko min ye pankuruko ye k'o fana donna la yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min fala ye ko don nataw la force spéciale olu ka wulikajɔw fana bɛna fara ɲɔgɔn kan ka Kamaru k'a lajɛ o baara bɛ se ka kɛ cogo min na Sadio Kamara ko hakilinaba minnu yɛrɛ sɔrɔla n'i y'a mɛn ko AES yɛrɛ a ni yɛrɛ dalen don fɛn fɔlɔ min kan o ye maaw n'u bolominɛw lakanali ye wolomasiri tabaw o de dilen don olu ma wa b'o baara kɛ fo ka taa se o nin d'an ma min ye jamana 3 ninnu u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a ko nin waati laban in na taa bɛ ka kɛ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ ko la dugawu ka kɛ hali bi baara minnu sigira sen kan u ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la min ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen sa n'o u y'u sinsin o kan kosɛbɛ fala ye o ye tali kɛ u yɛrɛ ka se ka sɔn ka bɛn kelen na min ye kuntilennaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye minisiri ninnu kɔni u ye nin baara in kɛ bi Alioune Blondin bɛ ale tɔgɔla so kɔnɔ n'ala sɔnna a ma baara kun cɛla laɲiniba minnu kan an na olu da maaw tulo ka sini ka kɛ ni waati koroncogo ye an ma se ka don o kɔnɔ nka yanni lajɛ yɛrɛ cɛ u taara Kuluba faama sigiyɔrɔ la han général d'armée n'o ye Asimi Goyita ye u ni ale ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada joona in na yanni baaraw ka daminɛ AES ale minisiri minnu bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna sa min ye u 3 bɛɛ lajɛlen ye Sadio Kamara ale bilara u ɲɛ ko bannen sa Sadio y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni nana baara min na o ye ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen lajɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka tigɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan bi nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye olu jɛrɛjɛkun kɛkun ye o ye taabolo minnu kɛra baara minnu kɛra k'olu kimɛ k'a lajɛ yɛlɛmaba min bɛ se ka don a la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yɛrɛma hɔrɔnyako kɛlɛ a ka se ka kɛ ka se a dan na ka kɛ ni jamanadenw olu ka laɲiniw ye Sadio y'a yira fana k'a fɔ ko kɛnɛ in kan yan u ye maa mafalen minnu sugandi olu ka se ka ɲɛbila baaraw k'u ye ko ka olu fana fo sabula u y'u hakili jagabɔ ni jamana 3 in ka miirina n'a ka taabolo n'a ka wolomasiri tabaw ka kow kɛcogo ye tabiyaw ni danbew ni laadalakow bɛɛ lajɛlen fala u y'olu bɛɛ lajɛlen kimɛli baara k'a ko kɔnɔna na yaasa maa kana jigin maa la kuma tɛ bi Bamanjɔna n'u ka wale kɛbaaw ɲarakilen don ka kɛ ni jamana 3 in kan Sadio ye minisiri 2 ninnu fana fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri anu ye farankan min kɛ sɛbɛn in na sɛbɛn min ni barosigi kun kan ka k'o ka sɔgɔmada in na n'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa kuntilenna ye mun ye ka jɛ ka miirina kelen ta ka baara kɛ n'o ye wolomasiri tabaw olu ka gun kan n'an bɔra Kuluba an bɛ taa premier ministre ale fɛ yen n'o ye Ablaye Mayiga ye muso jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ na taa sa Burukinakaw fɛ yen baara min bɛ daminɛ nin kalo in tile 26 ka taa kun fɔri a 29 n'o ɲɛmaya bɛ Ajaratu Sen ni o ye Katile muso ye a ko bɛɛ b'ale de bolo ale de kɔni ko in président d'honneur ye muso ninnu sa u kan ka taa Burukinakaw fɛ yen jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sen kan jɛrɛ bɛ tali kɛ musow ka yiriwali ko kumaw la musow ka ɲɛtaa ko kumaw la muso ninnu kɔni bɛna ka bɔ jamana 8 farafinna nansara jamana Amérique ni anti olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Camerounkaw olu bɛ yaala min ye Canada ye Côte d'Ivoire Haïti France Gabon ani Mali ye jamana welele ye
invité d'honneur ye ale ye baara ninnu bɛna na taa kɛ wagadugukaw fɛ kalo tile 26 ka taa kun fɔra 29 na yirala sa k'a fɔ ko premier ministre kɔni y'u lamɛn a y'a ɲini u fɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kuma tɛ u ka tɔn yɛrɛ tɔgɔ ye ko fasodenɲumanya waleya ka kɛ ni musow jɔyɔrɔ ko ye farafinna an ka jamanaw tɔgɔ la min ye miiriya in ye ko a bɔra min ye Canada musow yɔrɔ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musow ma ka se k'u waleɲuman dɔn u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow ka baadɛmɛ dasili in ye ko ka dɔ bɔ o la yiriwali baaraw ka musow bila o la u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye cogo min na min ye sugubulonw ye k'olu baaraw fana ɲɛfɔ musow ye Mali kɔni e ko jɔyɔrɔ 30 tɛ ko in na wa nka Mali ale ni maa minnu kan ka taa nin ko in na fala ye o mɔgɔ kɔni fana dan dɔnnen don sabula bɛɛ lajɛlen tɛ se ka taa premier ministre y'u fo u ka miirina in na n'u ye hakilina min sɔrɔ ka na bɔ ale ye ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Mali taacogo ɲuman segicogo ɲuman a y'o dugawu kɛ u ye a ko fana k'u k'u hakili to a la dɛ musow ka ko ka gɛlɛ u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen u ka bɛn min ye ko in ye u k'a don bɛrɛ la fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la n'u nana kɔmasegi ka kɛ ni an yɛrɛ ka tabiya n'an ka taabolow ye an ka musow ye jɔyɔrɔba minnu kɛ u kana ɲinɛ olu kow kɔ AES fana k'u ka baara kɛ n'o miirina ye premier ministre y'o ɲini u fɛ u k'u sinsin o kan yaasa u bɛ se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana ka se ka sɔrɔ cɛfɔ ni kanbɛ hukumu kɔnɔna na ani musow yɛrɛ bɛ se k'u ka musoya baaraw kɛ cogoya minnu na Mali ale ni AES jamanaw fala ye ko jamana 30 mɔgɔ 30 min kan ka taa e ko 3 tɛ bɔ Mali la wa parce que ɲɔgɔn dan b'a la o 30 la 3 bɛ bɔ anw fɛ yan premier ministre kɔni ye dugawu kɛ ko Ala ka taa n'u ɲuman ye Ala ka segin n'u ɲuman ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don Iran ko kuma ale kɔnɔna na yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci Orange Money Falai yɛrɛ ka kuma anw ka ballon kuma bɛ à côté la yani a ka kɛ bi ye bi ma Neymar ni aw ka san 30 ye ɲɔgɔn fɛ yan u bɛ mobili ni kunkurunin dɔ kɔnɔ ko Neymar kɔni tɛ ballontan tuguni ko nka k'a bɛ se nɔɔni na dɛ ale ni Yamal Lamine Yamal olu bɛ se ka na fiɲɛbɔ la komi olu tɛ coupe du monde in kɛnɛ kan coupe du monde kɛnɛ kan e ko France ka ŋana ma bin kunun de kelen ni fu kɛra la kunun n y'a dɔn k'a fɔ Boca Junior ale ni Bayern bɛ ɲɔgɔn na bi fala ni ye Boca Junior yɛrɛ supporteriw ye o de olu bɛ kin kelen bɔ o u ka yɔrɔ don u ka surun la su in na an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ Iran a la kumabaw ye min ye fala ye dɔgɔkun in kɔnɔna na maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun na États-Unis bɛ ka na ni kɛlɛkɛminɛnw ye ka Iran laminimini maa minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ kunnafonidilaw ye n'olu bɛ ka waleya in lakɔlɔsi n'u ti fan fɛ diɲɛ kɔnɔna na réseau minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafonidila kunda olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u yɛrɛ ɲininka kun jumɛn de la nin waati in na sa l'Américain jamana ale bɛ ka taa Iran laminimini ni kɛlɛkɛminɛnw ye batobaw min ye port baw ye ka taa fara maramafɛn wɛrɛw ma sa olu bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun na k'a sɔrɔ falai n'i ye ko in ta k'a jate minɛ maa si ma Israel bila ko a ka taa firi Iran kan koyi a yɛrɛ de wulila a yɛrɛ ma wa bɛnkan foyi fana tɛ yen min bɛ tali kɛ nucléaire ko la ko Israel y'i tɛgɛ nɔ bila min na ko b'a jira k'a fɔ ko a bilara baara in na
diɲɛ seleke naani tɔnkuluba yɛrɛ min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye fala ye o ma résolution voté k'a fɔ Israël ɲɛna k'e ka wuli e ka taa bin min ye Iran kan sabula ko Iran ko nucléaire b'a a bolo Israël yɛrɛ de wulila a yɛrɛ ma ka t'i firi Iran kan k'a sɔrɔ maa ma ci maa ma bila a la maa ma fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna sabula se bɛ a ye maramafɛnw b'a a bolo États-Unis o kɛlen don k'a kɔkɔrɔma don fa bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye diɲɛ bɛ nin taabolo in de la dɛ sengolaw fanga bɛ minnu na olu ye diɲɛ ta k'a k'u sago ye ni min ka d'u ye don min na u b'o kɛ u ye nin de kɛ fala ye yanni diɲɛ kɛlɛba filanan cɛ jɛkulu min tun bɛ ni ale ni Nations Unies nana bila o nɔ na n'a bɛ fɔ o ma ko Société des Nations o binna nin cogo de la sabula bɛɛ y'i fosi ka bɔ a kɔnɔ tiɲɛ tɛ ka fɔ baara tɛ ka k'a kɛcogo la o de kɔfɛ sa o nana Nations Unies sigi ko wa ko ni Nations Unies fana ma farati fala ye k'a b'a ka sangabulon da la dɛ sabula Société des Nations waleya minnu y'o sɔrɔ gɛlɛya minnu y'o sɔrɔ guerre mondiale filanan waati ko kelen de fana filɛ nin ka na Nations Unies bilama k'a kɛ ko tigi tɛ a la a tɛ se ka kuma a tɛ se ka foyi kɛ a yɛrɛ ye l'Américains ko yalama kun jumɛn na bi olu bɛ ka kɛlɛbolo sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ u ka den mandi n'o ye Israël ye k'ale kɔkɔrɔma don mun na ko n'o tɛ ko Israël waati min na a wulila k'i jɔ a ye gosili kɛ don min a ko foyi tɛ Iran bolo tuguni min bɛ se ka kɛ ka baara kɛ koyi misile fɛn fɛn bɛ yen anti misile fɛn fɛn bɛ yen maabaw ka fɛn baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen min u bolo k'u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci u ka kɛlɛbolo ɲɛnama soba dɔ bɛ yen fala u b'a fɔ ma ko Mossad ko ale y'a fanga de yira Iran na ko se foyi t'u ye bi dabali tɛ u ye fala ye ko nana kɛ kamanagan ye sisan min ye jamana min yɛrɛ ye Iran bila Israël bila nin ko in na n'o ye États-Unis ye ale yɛrɛ wulilen don mɔrɔbayasa dɔn na han sabula min ye Israël ye waati min na fala ye a bɛ taa Gaza filenkolon ci k'a dakolon ci maa ma wuli ka kuma misiriw cira dɔgɔtɔrɔsow cira denmisɛnninw halakira hali ka balo sɔrɔ k'a di maaw ma n'o bɛ diɲɛ yɛrɛ sariyaw la fala ye o ma kɛ maa si ma kuma o la bi Iran wulilen ka nin kɛ sa u ka lakalita jugu u ka kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ t'a ɲini k'a faamuya olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka marifaw ta bi n'u ye damarafaw ye ka wuli ka jɔ kɛ sa ka Iran k'ale kɛ ko a bɔra yɛrɛ de pewu se foyi tɛ a ye fala ye bolokuru ɲɛ damadɔ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen nana ye k'a fɔ ko jaa ko Israël bɛ dugu ma koyi États-Unis wulikun filɛ k'i jɔ nin ye ka kɛlɛ bolo da ka Israël yɛrɛ kɔni sama ka bɔ a ko la pewu a yɛrɛ kɛlen don ka kɛlɛ fɛrɛ minnu tigɛ wa min ye Irankaw ye u fana ko k'u ɲɛ b'a la koyi ko nɔn tɛ n'i ye diɲɛ kɛlɛw ta k'a lajɛ fala ye kɛlɛ minnu bɛ yen bi ni olu ye maa caman sara o la ko min ye Israëliens ye u ye min ta ka da Palestiniens kan ko maa si tɛ se k'a fɔ k'o dogora maa la ko diɲɛ kunnafonidilaw tun bɛ min diɲɛ sengolaw tun bɛ min munna u m'o kuma fɔ kɔsa in na dun bɛɛ lajɛlen min la kɔlɔsi o ye k'a fɔ ni binkaliw ni kɔn kɛra yɔrɔ la i n'a fɔ anw yɛrɛ fɛ yan fala ye armée mana taa ka taa terroristes ni bamanciwale kɛbaaw fa i b'a mɛn olu kunnafonidila kelenw de da u taara bi dugudenw kan bi u binna dugudenw kan sini u bɛ ɲininkanakan caman fɔ o tuma Israël ye min kɛ Palestine k'u ɲɛ tun bɛ min Israël ye waleya minnu kɛ yen misiri minnu ni denmisɛnninw ka kalankɛyɔrɔw n'u ka fɛn minnu tiɲɛna ko maaw m'o ye wa kɔsa in na fana fala ye min ye ale Israël kelen ye ale de y'a fɔ ko min ye savants ye ɲininikɛla minnu bɛ Iran kɔnɔna na k'olu taara ka taa maa minnu bɛ baara kɛ nucléaire ko kɔnɔna na k'u taara ka tulu fana bɛɛ lajɛlen fa olu dun tɛ banafatigi ye dɛ munna mɔgɔw m'a fɔ ko droit de l'homme ou bien fɛn wɛrɛ o ko la fala ye olu ye civils ye o de la tiɲɛ de tɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ tiɲɛ fanga ka k'i la i ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Nations Unies wo droit de l'homme wo démocratie wo min ye n t'a dɔn u b'a fɔ cogo min na kunnafonidila sariya wo n'o tɛ fala ye don fɔlɔ n k'u taara kunnafonidila muso dɔ de sɔrɔ Iran a bɛ ka journal parler kɛ ka mugu jigin a kan i ye droit de l'homme ko kuma mɛn o la i ye liberté ni maa minnu b'a fɔ k'u bɛ journalistes senkɔrɔma don i y'a jɔnni ka kibaruya mɛn o la i ye jɔnni wulilen k'i jɔ k'a fɔ ko nin ko in man kan nin man ka kɛ bɛɛ lajɛlen i ma kunnen don fo nin waati in na sisan a nana ye k'a fɔ ko Israël jɔn ko ala a filan tɛ Iran ye wa fala ye bi tile kɔnɔna na fana ko tiɲɛ ye min ye o ye k'a fɔ Israëliens u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na wa min ye da marafaw ye
kunnafonidilaw bɛ ka fɛn minnu fɔ nkalonjugu minnu bɛ ka tigɛ a ko bɛ ka danganamaya maa bɛɛ lajɛlen ye suko ani dugusajɛ cɛ bi tile kɔnɔna na min ye faransi ye ale ni nansarala jamana minnu bɛ yen olu ko sa k'olu b'a fɛ ko min ye iran ye k'a ka muguci jɔ koyi iran ko ale labɛnnen don ka muguci jɔ fala ye nka ni misiri ci ma dabila ale ka duguw kan a tɛ kisɛ mugu jɔ yɔrɔ si a ka minisiri min bɛ yen jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o y'o kuma fɔ bi tile kɔnɔ min ye Europe jamanaw ye fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi Allemagne Royaume-Uni n'o ye Angleterre ye olu ye ɲɔgɔn ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriw olu ye ɲɔgɔn ye bi Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genève ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min ko hali n'a ka di k'u b'a fɛ u ni Iran ka sigi ka kuma u ka nucléaire ko in bɛ cogo min k'u k'u da don a kuma na u k'a sama u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye olu y'o kuma fɔ min kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni sen u labɛnnen don yaasa cogo sugu bɛɛ lajɛlen na sigikafɔ ka se ka don ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen kisa fɛn fɛn bɛ Iran bolo a kana n'a bɛɛ lajɛlen ye tabali sanfɛ u ka kuma min ye Union européenne ye ale lasigidenw ye nin kuma fɔ nka Irankaw ko olu tɛ kɛlɛ jɔ fiyewu fo ni don min na Israël ye mugutili dabila ka ɲɛsin olu ka jamana ma min ye Turkikaw ye olu ka mafalen bɛ diɲɛ seleke naani tɔn kɔnɔna na n'o ye Nations Unies ye u ka ambassadeur ale ko nin ko in fala ye ko wulikajɔ ka kɛ nin ko in ka ban dɛ ko sinon ko kɛlɛ in k'an sigilen tɛ min na k'a bɛ taa b'o la dɛ min ye kɛlɛko kuma na hali bi Pakistan ale fana ka lasigiden bɛ Nations Unies na a ko k'olu kɔni ma jɛn n'a ye cogo si la Israël ka wuli ka taa bi Iran kan k'olu b'o kɔ fo k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn lamɛnnikɛlaw fana ka lasigiden min bɛ yen o ko sa ko olu kɔni fala ye ko gosili fɛn bɛ ka kɛ bi na Iran k'olu sen t'a si la k'olu ma Israël senkɔrɔma don foyi la olu sen t'a kɛlɛ si la min ye halisa Israël ale pankuru olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ninnu ka faaba ma hali bi u fana kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka fɛn minnu bɛ yen n'o y'u ka antimissile ye sa u kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen wuli sɔgɔmada in na fala ye ko dugukolo yɛrɛ o kɛra min ye Iran faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Tehran ye séisme 5D k'o kɛra Irisiw ka jamanakuntigi n'o ye Vladimir Poutine ye a ko k'olu tɛ k'a ɲini k'a fɔ ko u bɛ taa don kɛlɛbana maa ni maa cɛ dɛ k'olu tɛna kɛ kɛlɛbana ye Iran ni Israël cɛ ko nka k'u bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'o faamu u k'u jija fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ min bɛ nin kɛlɛ in ban pewu Vladimir Poutine ko ale sirannen don min ɲɛ ni farati ma kɛ ko nin t'an taatɔ ye 3e guerre mondiale la wa fala ye ko Iran kɔni olu b'u dɛmɛ bi u b'u dɛmɛ sini sabula bin taara k'u kan diɲɛ seleke naani yɛrɛ sigilen don k'i ɲɛ coron a la u b'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra Iran na bi a ma bɛn hali sini ko maa ma se ka bɔ k'o fɔ Iran Israël ye k'o tɛ se ka to ten n'a ten cogo la Vladimir Poutine ale y'o déclaration kɛ bi min ye Israëliens yɛrɛ ka cabinet maaw ye fala ye u y'a yira sa k'u b'a ɲini États-Unis fɛ a bɛ ka dɛmɛ mun d'u ma ko halisa k'u k'u dɛmɛ koyi ko sinon ko tiɲɛni a barika bonyana u fɛ yen nin waati in na sa min ye Tehran ye halisa muguci kɔni tun bɛ yen min ye dugukolo yɛrɛ in kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko duguden caman olu y'u sigiyɔrɔ bila faaba yɛrɛ kɔnɔna na OTAN ko ɲɛti t'ale la tuguni ka fala ye OTAN k'a kan ka falen k'a kan ka ci ka bɔ yen pewu Itali minisiri ka wolomasiri tabaw ka minisiri n'o o ye Guido Grossetto ye ale de ye nin kuma in fɔ koyi ko min ye OTAN ye ko nafa foyi tɛ OTAN na a bɛ kɛ cogo min na nin waati in na a sigilen don sigiden min kan ko sabula ale bolo diɲɛ bɛ ka yɛlɛma maaw bɛ ka falen taabolo kuraw bɛ ka falen min ye worodugu jamanaw ye olu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yɛlɛma min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko OTAN ɲɛci bɛɛ lajɛlen banna pewu ko wa ko diɲɛ lakana ko bɛ diɲɛ duguw bolo dugu minnu kɛlen don k'u cɛsiri u yɛrɛ ye fala ye kibaruya laban na yanni an ka don an y'a mɛn sa ko Donald Trump ale n'a ka sécurité mɔgɔw olu ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ ka faama sigiyɔrɔ la n'o ye Maison Blanche ye bi jumadonya in na u kɔni ka kuma bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ Iran ale ni Iraki Israël kɛlɛko kan lamɛnnikɛlaw bɛna se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ sa o ko bɛ sen na n'an bɔra olu ta la fala ye an yɛrɛ an ta bɛ nin na koyi a fɔ mun na maliyɛnw tɛ yen de minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔkan kunna n'o ye Musa Agatayari ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye ko gouvernement k'a bɛ ka ko in lakɔlɔsi k'an ka maliyɛn minnu bɛ yen k'u bɛ k'olu fana lakɔlɔsi kɛlɛ in ale kɛnɛ kan ye
min ye Musa Agatayari ye ko ka kɛ ni ko taabolo ye k'a bɛ se ka min kɔni fɔ Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi maliyɛn minnu bɛ yen ko u ye kimɛli kɛ kimɛli u sera k'o sɔrɔ Mali ale lasigiden min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Teheran kɔnɔna na u ni ale sera ka kuma nɛgɛjuru siraw fɛ a ye min f'u ɲɛna o de ye nin ye min ye bi bi in na maliyɛn minnu bɛ yen du 3 n'o ye lasigidenw ka du ye maa 9 o b'o o du 3 kɔnɔna na Teherankaw olu fɛ yen min ye ekɔliden 20 bourse bɛ minnu bolo u ka dugu min bɛ yen n'o ye Kazvin ye olu b'o kɔnɔna na maa 100 ɲɔgɔnna ekɔlidenw na minnu bɛ silamɛya kalan na u n'u ka denbaya olu bɛ kɔmukaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa fana minisiri y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka ko taa cogo lajɛ ko nka ko Mali gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni maa mun y'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ se ka sigi yen u bɛna fɛɛrɛ kɛ sa k'i labɔ Iran yaasa i ka se ka na cogo min na minisiri ko ni ko bɔra ko in na sa ko u n'o ɲɛfɔ k'u b'a ɲini an ka jamana kɔnɔdenw fɛ minnu bɛ Iran u ka bɔ yɔrɔw la mankan bɛ yɔrɔ minnu na lafiya u bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ minnu na ani k'u kunma dogo yɔrɔ minnu na k'u k'olu yɔrɔw ɲini ka taa o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔr'o la fala ye sini min ye AES tɔgɔla J ye ale bɛna na daminɛ premier ministre ale ye ministre 3 ninnu bisimila bi tulo in yɛrɛ maɲɔgɔlɔ ye min ye n'o ye mascot ye u y'o yira premier ministre la nka kunungo sa burkinabéw olu ka délégation ba o donna an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye burkinabéw ye u ka ministre n'o y'u ka farikolo ɲɛnajɛ ministre ye ale n'u ka maaw nana min ye maa 100 ɲɔgɔnna farikolo ɲɛnajɛkɛla la sa olu de kɔni kan ka sen don min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ la a kan ka kɛ Mamadu Konate kɔnɔna na ale ni Sadi Versi Marsi ka taa fara Palais des Sports kan ko sini baara bɛ daminɛ fala ye min ye cérémonie d'ouverture ye o bɛ kɛ Palais des Sports kɔnɔna na nka sɔgɔma baara bɛ daminɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Konate la Mali ale ni Niger tulo bɛna taa daminɛ ni olu ye o jaabi ni min sɔrɔla la an n'o da maaw tulo ka sini kɔnɔna na sa min ye Niger ye ale ni Burkina ni Mali olu bɛ yan ɲɔgɔndan in bɛna kɛ fɛn caman na fala ye baarita b'a la farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndulata ye o bɛ a la ka taa se senfili ni bolofili ninnu olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka kala fili kala a tubabuta n'a farafinta o b'a la nka ko baari de ye ko Niger fɔrlen don baari la dɛ siɲɛ ta ko Niger fɔrlen don o la dɛ an tɛ dugawu kɛ an fana tɛgɛlankolon kana bɔ a la an fana fɔrlen don balontan na o walima de su in na an y'a fɔ a ɲɛna cogo min minisiri min b'an bolo o ye minisiri min bɛ kiiriko kunna Malikura taasira la ORTM maaw u bɛ ka kuma di minisiriw bɛɛ lajɛlen ma Mamudu Kasoge su in na baabu min tɛmɛna olu ni ORTM mɔgɔw cɛ ani an yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn wɛrɛw an ka jɛ ka o filɛ. Mali telesoba filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka bɛn Malikura taasira ale kɛnɛ sigiko 3nan mɔ n'Ala sɔnna bi an tɛna ko bila da gurinda la an bɛna kuma fɛn damadɔw kan min ye k'a dɔn an ka jamana ale jɔlanba dɔ ye min bɛ kɛ sababuya ye ka i k'a dɔn basigi hakilisigi ani bɛn ni kelenya o sabati faso jama yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔw la o dɔ bɛ tali kɛ sariya ale labaarali kan kiiri a tigɛli baaraw jamanadenw ka hakɛw ani k'a dɔn jo sariyaw yɛlɛma minnu kɛra yɛlɛma minnu bɛ yen ni olu bɛ senna ani minnu bolodalen don o hukumu kɔnɔna na ani k'a dɔn minisiri min bɛ nin kow bɛɛ lajɛlen kunna ni o ye Mamudu Kasoge ye ani ale bɛna jɛ ka masala o kɔɲɔw kan ne ye Burama Kɛnɛ ye ka bɔ ORTM na n baarakɛɲɔgɔn Amadu Jalo ale bɛ k'a dɔn AMAPU la aw bɛɛ lajɛlen bisimila Mali telesoba kan ka bɛn nin waati ma minisiri an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i Kasoge i sɔnna ka sigi nin kɛnɛ in kan ka jaabili dɔw di an ma an bɛna minnu ɲininkaliw k'i la sisan danni na an b'i fo kokura i bisimila. Minisiri Mamudu Kasoge yala an ka taa yɔrɔ jan min ye k'a dɔn awa ORTM ye ale ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛɲinini dɔw kɛ awa i k'a dɔn n ye fɛn minnu fɔ sisan o kow kan o kɛra bamanankan la maa min ye o kɛ o ye k'a dɔn Amadi Jara ye a ye fɛn minnu sɔrɔ ka na ni o ye an ka jɛ ka o lajɛ yanni an ka don masala yɛrɛ kɔnɔna la. Baaraba minnu kɛra kiriko minisiriso fɛ fɔlɔ yɛlɛma ni labɛn minnu sabatira baarakɛyɔrɔw la ɲɛmayaso caman bɛ yen olu ye baaraw daminɛ
ani yɔrɔ minnu ka baara bɛnnen don nafolo baaraw ma cakɛda minnu bɛ bolola hɛrɛw minɛlenw kɔlɔsi adamadenw ka hakɛko kɔlɔsili cakɛda ani kasobon kɔlɔsili cakɛda min bɛ tali kɛ sariya kunda ani taasira jɔnjɔnw nasira la sariya caamanw sigira sen kan ani yɛlɛma donna dɔw la i n'a fɔ sariya bolo min bɛ yen n'o bɛ sariya baarakɛlaw ka taasiraw sigi sen kan sariya baarakɛla minnu bɛ wele ko greffiers ɲangini sariyaw kɛcogo ani sariya minnu bɛ ɲɛmaya sobaw ka kɛwalew jateminɛ sɛbɛnbolo 10 minnu bɛ mɔgɔw ladɔnniya baarakɛtaw ani ka baarakɛminɛw sabati filanan baara minnu kɛra sariya kunda asisi kunkan lajɛba kɛra Kayi Bamakɔ ani Mopti kiritigɛsow la kiri caamanw tigɛra dɔw jalakira ani ka dɔw fana ɲangi alamani tɛmɛna CFA wari miliyari 50 kan lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Bamakɔ o tun ɲɛsinen bɛ sɔrɔko ni wariko koɲɛw ma sabanan baara kɛbagaw ani baarakɛlaw ye kalan minnu kɛ ka dɔ fara u ka dɔntaw kan kabiri san 2022 mɔgɔ 681 taara baara la wa a ka ca ni mɔgɔ 680 ye dɔ farala olu ka dɔntaw kan kalan nasira fɛ INFJ sababu la nomination dɔw fana kɛra ani ka mɔgɔ dɔw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la n'o ye mutation ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasobon baarakɛlaw nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tariku kɔnɔ naaninan musakakow nasira fɛ a ka surun CFA wari miliyari 46 la baara kɛra nafolo min na kɛmɛ sara la 93 ni kunkanfɛn 79 o b'a jira ko baara kɛ nafolo waleyara ka ɲa duurunan baara minnu kɛra ka da kun dɔw de kan dɔgɔkun caamanw sigira sen kan da donna baara dɔw la ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bi jamana tamasiɲɛw bila minan kelenw kɔnɔ ani k'u sabati adamadenw bɛ minɛ ka feereli k'o kɛ nafolo ɲini sira ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don o kɛlɛli kama sariya tɔgɔla dɔgɔkun yuruguyurugu kɛlɛli tɔgɔla dɔgɔkun kelen sariya baarakɛlaw ka baara daminɛ lakika kiriko baarakɛla minnu bɛ wele ko notaire olu ka lajɛbaw kɔnɔ kumaw ani sariya baara ɲɛdɔnbaga ŋana wɛrɛw minnu ye huissiers ani commissaire de justice ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye jamanadenw ni hakɛ minnu ka kan u k'a dɔn baara ka kɛ bonya ni lakana kɔnɔ jamana ka nafa sɔrɔ sɔrɔw daw ka bonya bɛn ni basigi ka sabati ayiwa nin tun ye awa i k'a dɔn Amadi Jara ale ka awa baarakɛlaw ye minnu bɛ i k'a dɔn awa kuma an ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen kan monsieur le ministre an bɛ don min na i ko bi kiiri sariya ani ka taa se fɛn wɛrɛw ma u y'i k'a dɔn farikura da an bɛ jamana min kɔnɔ o sababu ɲuman o bɔra i k'a dɔn hakilijagabɔw la hakilijagabɔ minnu ni o nana ni nin yɛlɛmaba ninnu ye kiiri ani a kɔnɔko olu okumu kɔnɔna na Mamudu Kasoge n'i y'i k'a dɔn k'a fɔ kiiri n'i ye sariya ko fɔ awa i k'a dɔn k'a fɔ a bi jamana kɔnɔdenw hakili sigi ni a y'a sɔrɔ a baaraw b'a kan ka kɛ a kɛcogo ɲuman na yala nin ko ninnu sera ka kɛ cogo di ni o ye nin yɛlɛmaba ninnu ye ka ɲɛsin nin hakilina ninnu ma an ka jamana kɔnɔ e yɛrɛ ni baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Beka an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Jalo fo ka ORTM AMAP ani SIGMA ɲɛmaaw fo ani u baarakɛ ɲɔgɔnw bɛɛ ani ne yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw minnu bɛ yan k'u bɛɛ fo ani mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ k'an lamɛn bi nisɔndiyalen don ka na nin kɛnɛ in kan ka se ka masala aw fɛ an ka kiiri taabolo kan i bɔra k'a fɔ cogo min na kiiri a jɔyɔrɔ ka bon jamana taabolow la n'i y'a jateminɛ pour que an ka se ka basigi sɔrɔ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya kɛlɛw ka dɔgɔya donc kiiri a jɔyɔrɔba bɛ a ko la donc i bɔra k'a fɔ cogo min na ni san dama dama minnu tɛmɛna o kɔnɔna na justice bɔra ka baara caman kɛ baara minnu ye yɛlɛma don a taabolo yɛrɛ la n'i y'o baaraw jateminɛ a bɛ tali kɛ i n'a fɔ cakɛda kuraw bilali sen kan i n'a fɔ pôle national économique et financier pôle national de lutte contre la cybercriminalité
jatigɛwale kɛlɛli pour terrorisme ta ani direction nationale des droits de l'homme, école nationale d'administration pénitentiaire ani agence de recouvrement et de gestion des avoirs saisis et confisqués ani droits de l'homme direction nationale an ye o cakɛdaw bɛɛ sigi sen kan waati tɛmɛnenw na maintenant o cakɛdaw an ye fɛɛrɛ kɛ u ka se ka baara daminɛ u ye baara daminɛ et puis baara in bɛ ka kɛ an bɛɛ ka wasa kɔnɔ n'o bɔra yen donc an bɔra ka sariya kisɛw fana caman ta sariya kisɛw minnu bɛ na ni yɛlɛma ye an ka justice taabolo la n'i y'a jateminɛ jugew ka statut o sen b'a la greffiers ka statut o sen b'a la a bɛ fɔ minnu ma ko apatride donc jamana si tɛ ka u jate comme u ka jamanaden dɔ o mɔgɔw u ka statut kan ka fɛ cogo min na o sariya kisɛ an y'o fana ta donc ka bɔ o la code pénal ani code de procédure pénale an y'o ta ka bɔ o la cour suprême cour constitutionnelle ani cour des comptes donc sariya kisɛ min bɛ u ka fonctionnement u ka organisation ani kow kan ka tɛmɛ o structure kɔnɔ cogo min na donc an y'o textew fana ta ani exception d'inconstitutionnalité donc o sariya kisɛw caman taara pour que ka ɲɛda kura di an ka justice ma pour que justice a ka se ka kɛ maliyɛnw sago ye n'i y'a jateminɛ justice pour que yɛlɛma ka don a la il fallait que an ka cakɛda kuraw sigi sariyaw an ka yɛlɛma don u la pour que justice a ka se ka gɛrɛ maliyɛnw na pour que justice a ka baara o ka se ka teliya pour que danaya o ka se ka sinsin justice ani maliyɛnw cɛ donc baara bɛɛ kɛra o hukumu de kɔnɔ pour que minnu bɛ ka baara kɛ cogo ɲuman kɔnɔ olu ka se ka récompenser ani minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ olu fana ka se ka ɲangi faso jama bɛ se ka i jigi da an ka jamana kiri labaarala ni a baarakɛlaw kan hakilisigi kɔnɔna na wa awɔ u bɛ se ka vraiment hakilisigi sɔrɔ justice taabolo kan parce que n'i y'a jateminɛ bi an bɔra ka réforme minnu kɛ ani an bɔra ka tali minnu kɛ donc recrutement kunda donc bi baara bɛ ka kɛ pour que mɔgɔw ka wasa sɔrɔ kiiri tigɛ cogo la bon n'i y'a jateminɛ sondage dɔ bɔra ka kɛ Mali Maître fɛ min y'a yira k'a fɔ ni yanni 2021 ka se danaya minnu ka danaya kun bɛ justice kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 26 ka taa mɔgɔ 30 kan n'i ye mɔgɔ 100 ta mais bi na a ka ca ni mɔgɔ 70 ye minnu ka danaya bɛ justice kan n'i ye dossier ta dossier 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni bɛ se ka sɔrɔ dossier min kan a tɛ tɛmɛ dossier 5 dossier 10 kan dossier 90 ani 95 o bɛɛ kiiri tigɛcogo ka ɲi mais dossier 5 in kama a bɛ kɛ comme u ma deli ka ɲuman yɛrɛ kɛ donc n'i y'a jateminɛ kow bɛ o cogo de la n ka ɲininkali bɛ boli min kan o ye yuruguyurugu bi bi in na baara jumɛn bɛ ka kɛ ka se ka nin ko ninnu kɛlɛ ok n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na yuruguyurugu a bɛ kɔlɔlɔ min lase jamana ma vraiment a ma dogo maa si la parce que dunko juguya o de b'a to an ka fɛn caman tɛ se ka bila sen kan wari bɛ voté k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔsow kan ka jɔ ekɔlisow kan ka jɔ siraw kan ka dilan ani ka yɛlɛma don cakɛbaaraw taabolo la ou bien ka dɔ fara mɔgɔw ka sara kan mais dunko juguya b'a to nin bɛɛ tɛ se ka kɛ donc o de la vraiment an y'a ɲini ka dunko juguya yuruguyurugu k'o kɛlɛ ka kɛlɛ ni sɛbɛ ye pour que vraiment a ko a ka se ka segin kɔ a ka se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ fana wari min bɛ suɲɛ État kun o wari o de bɛ kɛ ka fɛn jugu caman kɛ blanchiment de capitaux wari min suɲɛna o de bɛ blanchi parce que n'an suɲɛna wari nɔgɔlen don mais maintenant o wari de bɛ ta k'a bila sira dɔ kan k'a kɛ comme i y'a ko ka wari in jɛya donc o de ye blanchiment ye bon n'o fana kɛra a tigiw i bɛ taa sɔrɔ u b'o wari kelen de utiliser ka taa
fɛn dɔ d'u ma u ni min ma kan dɔw bɛ taa u bɛ dɔw san u bɛ dɔw ka service san pour que u ni min ma kan o ka se ka d'u ma dɔw fana bɛ taa o wari de utiliser ka jatigɛ walew ko kɛ parce que u b'o financer ou bien ka banditisme sira kan u b'o kɛ donc o de la vraiment an y'a décider k'o fɛnw bɛɛ kɛlɛ ni barika ye n'i y'a jateminɛ code pénal an ye yɛlɛma don o la ani code de procédure pénale yɛlɛma donna o fana na donc an ye pôle national économique et financier sigi ani agence de recouvrement et de gestion des avoirs saisis ou confisqués pour que kɛlɛ in a ka se ka kɛ ni barika ye donc ka bɔ o la n'i y'a jateminɛ an ye ligne verte fana sigi pour que n'i ye mɔgɔ ye yuruguyurugu ko la i ka se ka a kofɔ donc pour que sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ n'i ye mɔgɔ ye tiɲɛni sira kan i ka se ka a kofɔ damatɛmɛ wale mɔgɔ minnu bɔ a la i ka se ka a kofɔ ani bi fana président de la transition a ye instruction di maa o maa min nɔ minɛna corruption ko la ou bien i tɔgɔ yera a ko la n'i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la i ka bɔ o jɔyɔrɔ la yanni enquête ka ban a bɛ fɔ o ma ko sanction administrative donc o bɛ ka appliquer fan bɛɛ pour que mɔgɔw u k'u janto u kɛwale la o kɔnɔna na wari caman sera ka recouvrer ka bila état ka kɛsi kɔnɔ donc n'i y'o jateminɛ 2024 wari min sɔrɔla a la a bɛ taa miliyari 400 ani kɔ o y'a ye minɛn minnu minɛna mɔgɔw bolo u bololafɛn jate ma boli o yɛrɛ kan donc bi na vraiment kɛlɛ in a bɛ ka kɛ ni barika ye pour que yuruguyurugu a ka se ka segin kɔ donc et puis an ka faso nafolo o ka se ka taa siraw fɛ a dabɔra min kama rapport min bɛ bɔ vérificateur ka rapport ani rapport tɔ ninnu mɔgɔw bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ ko rapport bɛ kɛ nka u tɛ nɔbaya la ladilikan jumɛn bɛ yen min bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi o la bɔ kumala laban fana ye min ye o ye i da sera service dɔ ma ko minnu bɛ ni mɔgɔw minɛna fɛn minnu bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na a sigili ni bi cɛ an bɛ se k'a dɔn o ye joli la dɔn wa mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko rapport caman bɛ ka produit mais k'u tɛ ka nɔba ye a ko la mais u kan ka min jateminɛ c'est que ni rapport bɔra rapport bɛ tɛmɛ sira caman de fɛ yanni an ka se kiri ma ni vérificateur ka rapport do contrôle général des services publics ou bien inspection sectorielle ou do CENTIF o CLEI n'u y'u ka rapport kɛ rapport bɛ bila ka taa di procureur ma ni procureur ye rapport sɔrɔ ale bɛ rapport in étudier ka ouverture d'enquête kɛ rapport bɛ taa brigade la brigade économique et financière olu bɛ recherche daminɛ parce que n'i y'a jateminɛ rapport bɛ min fɔ ni cakɛda in na tiɲɛni kɛra nin sira kan ani nin sira kan tiɲɛni a bɛ se ka kɛ chef de y'a kɛ a bɛ se ka kɛ comptable y'a kɛ a bɛ se ka kɛ financier y'a kɛ mais u tɛ mɔgɔ tɔgɔ don a la n'u y'a kɛ ten maintenant enquête min bɛ kɛ brigade la o de bɛ n'a to a bɛ dɔn a waati la jɔn de tun ye cakɛda in ɲɛmaa ye ale bɛ wele ka na a fɔra k'i ye nin kɛ a ko bɛ cogo di a tigi bɛ na ni a ka prévu ye k'a fɔ ne m'a kɛ parce que ne ka prévu filɛ o prévu u bɛ sɛgɛsɛgɛ maintenant k'a jateminɛ est ce que a ye papier min di o papier lakikaw don walima o tɛ donc n'o kɛra ni sɔsɔli bɛ papier kan o bɛ ɲɛfɔ a ye a bɛ tila ka taa na ni papier wɛrɛw ye i bɛ se ka mɔgɔ kelen bɛ se ka ɲininka fo siɲɛ 4 siɲɛ 5 a bɛ na ni sɛbɛnw ye sɛbɛnw bɛ jateminɛ u bɛ ɲininkali wɛrɛ tengu a la a bɛ na ni dɔ wɛrɛw ye o takasegi de bɛ kɛ brigade la f'a ka dɔn est ce que ko min fɔra est ce que tiɲɛ b'a la walima tiɲɛ t'a la ni tiɲɛ b'a la hakɛ joli don jɔnni y'a ko kɛ o de bɛ se ka ɲɛdɔn brigade yɔrɔ la ni brigade tilara a ka baara la dossier bɛ segin ka na procureur ma procureur b'a fɔ karisa nɔ kan ka minɛ nin ko la parce que a yirala k'a fɔ en tout cas ni siga b'a kan donc ale bɛ juge d'instruction saisi maintenant juge d'instruction bɛ baara daminɛ n'i y'a jateminɛ
rapport min bɛ na san kɔnɔ a rapport ka ca rapport kɔrɔw olu fana ka ca donc c'est pourquoi u tɛ se ka traiter ka bɛn waati ma waati min ka di mɔgɔw ye o de la ne b'a fɔ tiɲɛ caman ko justice ka waati ani mɔgɔw ka waati tɛ kelen ye filanan ye min ye n'u ye rapport in kɛ fɛn caman de bɛ rapport in kɔnɔ dunkojuguya b'a la et puis nafolo lakanabaliya o fana bɛ se ka sɔrɔ a la dɔw i bɛ taa sɔrɔ chantier dɔ bɛ sen na u kan ka a suit ni baara ma kɛ a kɛcogo la ka pénalité dɔ appliquer entrepreneur kan n'u ma pénalité appliquer wari min kun kan ka appliquer o ye tiɲɛni ye jamana ma dɔw bɛ taa sɔrɔ sanniw kɛra TVA ma appliquer o ye tiɲɛni ye jamana ma donc olu kan ka appliquer i n'a fɔ o ɲɔgɔnna caman donc maintenant o montant bɛ k'a la min taara k'a dun o fana bɛ k'a la maintenant ni rapport bɔra rapport ni ninnu bɛɛ de bɛ na mɔgɔ min mana rapport ye a b'a fɔ bon miliyari 100 dunna mais i bɛ taa sɔrɔ min ye TVA ye min ye pénalitéw ye o n'a ɲɔgɔnna o bɛ se ka a tilancɛ bɛɛ ta o tɛ wari dunnen ye mais a tigi ma a m'a ka baara de kɛ pour que État ka nafolo o ka to État ka kɛsi kɔnɔ o siraw bɛ yen dɔw fana bɛ yen dunkojuguya don mais situation dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ jɔli kan ka kɛ u kan ka amphithéâtre dɔ jɔ amphithéâtre in $300,000 don u y'a jateminɛ k'a fɔ u sera tilancɛ la baara ma ban mais wari bɛɛ sarala normalement u kan k'a fɔ ko $20,000,000 o de tununa mais ni tiɲɛni yɛrɛ la dɔrɔn olu b'a fɔ non olu ka siga bɛ marché yɛrɛ de bɛɛ de kan donc souvent u b'a to u bɛ montant min fɔ montant in ka bon kosɛbɛ mais n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ taa sɔrɔ vraiment min dunna yɛrɛ yɛrɛ vraiment o tɛ fɛnba ye mais dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dunkojuguya yɛrɛ de kɛra u y'a bɛɛ dun foyi foyi tɛ yen an bɛ diɲɛ taabolo kura dɔw de kan n'o ye fɛɛrɛ kuraw ye u ye minnu wele ko bɔlɔlɔ bɔlɔlɔ labaarali fana kɛn bɛ koba ye anw ka jamana kɔnɔ faso jama maa caman fɛ sariya dɔn tɛ a labaara cogo ɲuman na fo a yɛrɛw ye hakilina ta ka cakɛda dɔw sigi minnu bɛ se ka jateminɛ kɛ bɔlɔlɔ sira labaarali la maaw ka nafa sɔrɔ a la jamana ka nafa sɔrɔ nka a kana se ka kɛ dekun ye ka ɲɛsin jamana ni jamanadenw ma o fana cakɛda min ni a sigira a ka baaraw bɛ cogo di bɔlɔlɔ sira a saniyalen don bi wa maa bɛ se ka hakilatigɛ sɔrɔ bɛ ka n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'i y'a jateminɛ bɔlɔlɔ vraiment a kun kɛra baara ye waati dɔ la mɔgɔw kun bɛ wuli dɔrɔn k'i connecté u bɛ dɔ ta a tɔgɔ ma k'a ba neni k'a fa neni k'a buruja cogo bɛɛ la o waatiw tɛmɛna bi na a ko ma ban mais caman kɔni bɔra a la n'i y'a jateminɛ bi mɔgɔw minnu bɛ wuli ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw dɔgɔya ka nkalon da mɔgɔw kan vraiment a tɛ komi kɔrɔlen cogoya la min y'a sababu ye donc an ye sariya dɔ sigi min bɛ bɔlɔlɔ taabolow bɛɛ réglementé kɔlɔsi donc o sariya kɔnɔ dantɛmɛ wale minnu bɛ yen olu dɔnnen don olu ye infraction ye n'i y'a kɛ i nɔ bɛ minɛ donc o kow bɛ sen na ensuite an bɔra ka cakɛda dɔ sigi sen kan min ye pôle de lutte contre la cybercriminalité donc o pôle in a ka baara o ye ka bɔlɔlɔ kɔlɔsi dantɛmɛ wale minnu kɛlen bɛ a la ka mɔgɔw ɲini k'o ɲangi pour que a ko a kana se ka kɛ kura ye minnu y'a kɛ fana u ka se ka ɲangi pour que u ni min ka kan u ka se ka d'u ma o baara de bɛ sen na donc o baara in kɔnɔna na brigade bɛ pôle in bolo brigade min bɛ baara kɛ a kɔnɔna na jugew bɛ yen olu bɛ baara kɛ donc jateminɛ min kɛra nin waati in na mɔgɔ caman de bɛ wuli ka fɛnw dilan ka nkalon da mɔgɔw dɔ la k'o jɛnsɛn bɔlɔlɔ fɛ or ni liberté b'i bolo ka i fɛla fɔ i man ka fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye n'i ye fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye i ye sariya sɔsɔ hali fɛn min ye tiɲɛ ye n'i y'a fɔ a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye i ye sariya sɔsɔ
i ye fɛn ta ka mɔgɔ lagosi ka buruja de telle sorte que a tigi vraiment a b'a atteint a honneur n'a ka dignité la o fana i ye sariya sɔsɔ donc o kow an bɛ o de traité k'o traquer an ka sariya fana kɔnɔ ni wulila ka jamana kuntigi o neni ani ministre ani maa damadɔ bɛ sariya ye minnu cité donc i bɛ sariya sɔsɔ la i nɔ bɛ se ka minɛ a ko la donc o procédure dɔw bɛ sen na dɔw bɔra ka jamana wɛrɛ ɲɛmaaw neni o tɛ bɛn n'i y'a jateminɛ an ka danbe kɔnɔ ka wuli ka mɔgɔ neni o tɛ bɛn mais n y'a fɔ cogo min na fɛn caman bɛ yen an b'an ɲɛ tugu o la n'o tɛ dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko vérificateur général ko ne ye bolo bɔ a nɔfɛ ko n participera a bɛɛ la mais a laban na n ma passé a ko la k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la n ma bolo bɔ a nɔfɛ n ma participer a ko la f'u taara u bɛ ne classé yɛrɛ k'a fɔ ko an mɔgɔ 4 de tun tora a ko la maintenant k'u ye dɔ in ta u ma ne ta ka sababu kɛ nin ye ka sababu kɛ nin ye ka kuma dɔ bila entre guillemets ko ne y'o fɔ bon n'i y'a jateminɛ nin ye nkalon de nkalon ka manipuler ka essayer ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ n'a ka di n ye bi n bɛ se ka a tigi kiri mais comme on le dit misi bɛ joli to a la ka nɔnɔ bɔ donc a ɲɛ bɛ tɛmɛ o la an tɛ foyi fɔ a ko la ɲɛmaaya ma nɔgɔn voilà ɲɛmaaya ma nɔgɔn donc i bɛ tɛmɛ olu kan an y'a ye aw ye yɛlɛma kura dɔw boloda n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko code pénal ni code de procédure pénale o ye baarakɛminɛn ye baarakɛminɛn min tun bɛ yen nka aw y'a kuraya an bɛ fɛ k'a dɔn yɛlɛma minnu nana a kɔnɔna la yɛlɛma in bɛ se ka na ni nafa jumɛn ye ka di ka se malidenw ma n'i y'a jateminɛ donc an bɔra ka yɛlɛma don code pénal la ani code de procédure pénale la nin ye a yɛlɛma ko sabanan ye kabini an ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 1961 o code kun bɛ yen yɛlɛma donn'o la 2001 code yɛlɛma donn'o la 2024 yɛlɛma nana don o la donc yɛlɛma minnu donna code ninnu na o yɛlɛma laɲini kun ye min ye donc an ka kiri a ka se ka teliya c'est-à-dire entrave minnu bɛ kiri taabolo la olu bɛɛ bɛ se ka bɔ yen et puis an ka efficacité sɔrɔ an ka baara kɔnɔna na laɲini ye o ye n'i y'a jateminɛ baara minnu kɛra la an ka cour d'assises donc min ye infraction baw i n'a fɔ mɔgɔ faga ko ni fɛnw olu bɛ juger yɔrɔ min na donc a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 an y'a fɔ ko k'o supprimer k'o bɔ yen n'o bɔra yen donc ça veut dire que ni dossier banna dɔrɔn an tɛ assise makɔnɔ dossier bɛ se ka kiri yɔrɔnin kelen donc o bɛ na ni teliya ye dossier baw kiriko la ensuite personne morale i n'a fɔ société donc olu bɛ se ka sariya sɔsɔ kɛ mais an tun tɛ se k'u nɔ minɛ i n'a fɔ u nɔ kan ka minɛ cogo min na bi na an ka sariya kɔnɔna na ni société ye fɛn kɛ a nɔ bɛ se k'a minɛ société bɛ se ka disu a ka biens bɛ se k'a minɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ minɛ cogo min na bon ani société dirigeant ye min kɛ ani société yɛrɛ ye min kɛ ka danfara kɛ olu la donc o baaraw bɛ yen kaso fana n'i y'a jateminɛ kasoladon cayara an ye fɛɛrɛ kɛ pour que bracelet électronique o ka se ka bila sen kan dɔw yanni u ka taa kaso la an bɛ bololanɛgɛ kɛ u tɔgɔ la connexion bɛ min na min b'a to an b'u ta yɔrɔ bɛɛ dɔn donc ani travail d'intérêt général dɔw fana ta u ka kasoladon an b'o yɛlɛma ka kɛ baara ye ka baara kɛ faso ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw o yɛlɛma caman bɛ yen ani minnu bɛ ni mɔgɔ ye ko kɛ n'a nɔ minɛna dɔw bɛ bila kaso la dɔw bɛ bila ka taa so dɔw bilalen kaso la liberté fana bɛ se ka kɛ yanni a ka kɛ mɔgɔ kelen ka baara ye an y'a ɲini a ka kɛ mɔgɔ 3 ka baara ye mɔgɔ 3 de b'i jɛ ka dossier lajɛ karisa kan ka bila su manda karisa man ka bila su manda karisa ni bilali ma ka kan karisa ni bilali ma kan olu de bɛ o jateminɛ k'o kɛ ani juge de l'application des peines ale fana b'a jateminɛ
kaso la den bɛɛ ka situation kelen kelen na est-ce que ni karisa min filɛ dɔ kan ka fara a ka kaso kan ou bien dɔ kan ka bɔ a la a bɛ dépend a ka comportement de la est-ce que condition kan ka gɛlɛya ou bien condition kan ka fɛgɛya donc juge de l'application des peines ale b'o jateminɛ donc n'an bɔr'o la n'i y'a jateminɛ immunité bɛ minnu kan i n'a fɔ député ni mɔgɔ caman olu ka ko la fɔlɔ u bɛ se ka ko kɛ yanni u ka kɛ député ye en ce moment députéya birifini min b'u kan o b'a to u nɔ tɛ se k'a minɛ mais bi in na o tɛ yen bilen birifini min b'u kan u ka députéya baara ye de hokumu kɔnɔ députéya baara kɔnɔ ni filila kuma na ou bien i ye ko dɔ kɛ a kɔnɔna na birifini b'i kan foyi tɛ se k'i sɔrɔ mais n'o y'a sɔrɔ yanni i ka kɛ député ye ni magara foroba nafolo la i nɔ bɛ se k'a minɛ k'a sɔrɔ birifini tɛ foyi ɲɛ i ye donc an ye o yɔrɔw fana fɛngɛ donc pour que a kow ka se ka teliya donc n'i y'a jateminɛ vraiment yɛlɛma caman de donnen don a kow la pour que kiiri a ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔ a ka se ka kɛ teliya kɔnɔ maliyɛnw u ka se ka wasa sɔrɔ u ka kiiri taabolo la donc o ko bɛ sen na. N'i y'a ta kunu kana se bi la an bɛ se k'a fɔ justice la dususuma b'a kɔnɔ hali k'a da cybercriminalité nani bon Mali bɛna segin a ka lamɔ ɲuman ma a ka hɔrɔnya ma. kiiri kɔnɔ ka dun a labaarali kow fana ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ an bɛ waati min ko sada nin na kɔlɔsilikɛlaw ni maa dɔw kɔni ye a yira k'a fɔ kiiritigɛla dɔw kɛwale ni u jogo kɛn bɛ ka olu yɛrɛ kɔni siran ka na ni tigɛna dɔɔni ye u ni kiiri yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ e dun ye a kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaa ye i ni baarakɛɲɔgɔn tɔw minnu bɛ yen nɔ a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o kow kama donc o situation min ka d'an ye dɔrɔn a ka ɲɛfɔ an ye parce que en réalité n'i y'a jateminɛ justice kiiri so 71 de b'an bolo dossier min bɛ tɛmɛ o kiiri so kelen kelen na dossier ba caman de don donc ni min ma signalé i tɛ se k'o b'o kalama ko dɔ bɛ ka kɛ fo Gawo n'a ma ɲɛfɔ n ye k'an to yan n tɛ se k'a dɔn ko dɔ fana bɛ se ka kɛ commune 3 kɔnɔ n'a ma ɲɛfɔ n ye n tɛ se k'a dɔn maintenant min ka d'an ye fɛn o fɛn min bɛ ka kɛ ni dansago wale don ni sariya sɔsɔ wale don an ka se ka bɔ a kalama n'an bɔra a kalama donc an bɛ disposition ta pour que a ko f'u ka siri a la donc n'i y'a jateminɛ fɛn o fɛn min an bɔra min kalama inspection y'a ka baara kɛ pour que rapport ka produit a tigiw u ni ɲangini min ka kan u ka se ka d'u ma ani le contrôle de la chaîne pénale an ka direction nationale des affaires judiciaires et du sceau olu de ye procureur ka chef ye olu bɛ wuli ka yaala Mali tribunaux bɛɛ kɔnɔ ka jateminɛ sariya bɛ ka appliquer cogo di garde à vue ani kiiri tigɛ cogo est-ce que a bɛɛ ka ɲi n'a ma ɲi u bɛ conseil di ni ɲangini kan ka kɛ u bɛ proposition kɛ ɲangini ka kɛ donc o ko fana bɛ sen na pour que yɛlɛma ka don kow la. I y'a fɔ cogo min na min ye maaw ye minnu bɛ yen n'i k'a dɔn u nɔ minɛnen don u lasagonnen de fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na k'a dɔn i nɔ don walama i nɔ tɛ nka an bɛ don min ko bi o maa minnu bɛ yen ni olu lasagonnen don dɔw bɛ kasow la dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu b'a kan k'u ka hakɛw sɔrɔ bawo u y'a yira k'a fɔ ko kasobon dɔw bɛ yen minnu maa man kan ka tɛmɛ maa 10 kan nka k'i b'a sɔrɔ maa 50 bɛ olu kɔnɔ fɛɛrɛ dɔw tigɛlen don olu la yaasa o maaw hakɛw ka se ka bɛrɛ bɛn u ka se k'u fana ka hakɛw sɔrɔli jabɔ wa. Oui, o fɛɛrɛw bɛ yen n'i y'a jateminɛ n'i ye diɲɛ kasoso bɛɛ ta a ka gɛlɛn i ka kasoso dɔ sɔrɔ min capacité ani mɔgɔ min b'a kɔnɔ o ye kelen ye o ka gɛlɛn hali n'i taara tubabula la donc mais standard dɔw de bɛ yen bɛɛ kan ka min respecter et maintenant an b'a essayer an ka taabolow la pour que o standard an ka se ka o bato.
bon n'i y'a jateminɛ kasoso dɔw bɛ yen u y'a dabɔ mɔgɔ 100 kama mais mɔgɔ 200 bɛ se ka sɔrɔ a la o y'a ye bi duguba taabolo la donc sariya sɔsɔ o bɛ yiriwa duguba kɔnɔ ni mɔgɔw cayara u bɛ foroki ɲɔgɔn na n'o kɛra sariya sɔsɔ o bɛ caya donc o ye fɔlɔ ye filanan mɔgɔ minnu b'an bolo ka kiiri tigɛ ka kiiri baaraw kɛ o ka dɔgɔ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ comme juge kelen o bɛ mɔgɔ 40,000 de ka baara kɛ or à travers le monde standard ye min ye juge kelen o kan ka mɔgɔ 10,000 de ka baara kɛ an ta a bɛ fɔ mɔgɔ 40,000 ni kɔ donc ça veut dire que personnel min b'an bolo ka baara kɛ a tɛ bɔli kɛ or duguba yiriwa cogo o b'a to sariya sɔsɔ o bɛ caya munna aw tɛ mɔgɔ kuraw ta mɔgɔ kuraw an bɛ ka tali kɛ mais o fana a encadreren don budget la donc n'o tɛ min ka d'an ye an tun ko u k'a to an ka recruter fo mɔgɔ 1000 ala fɔra ko recrutement farana ko yurugu b'o la o ko namara b'a la non min bɛ ka kɛ sisan namara foyi t'o la kɔrɔlen a bɛ se ka kɛ yanni transition ka na namara sera ka ye dɔw la mais kabini transition daminɛna yurugu tɛ a ko la président yɛrɛ de bɔra k'a fɔ a y'a kɛ jɛlenya kɔnɔ ne tɛ maa si soutenir n tɛ maa si tɔgɔ d'aw ma ni aw ye dɔ tɔgɔ ta k'a sɔrɔ a tigi tɛ a mérité a ko a tɛ nɔgɔya ni mɔgɔ fana sera aw ma k'a fɔ k'a b'aw influencer aw ka mɔgɔ ta aw kana sɔn a ma a y'a tigi tɔgɔ di yan kana n'ale tɔgɔ ye awɔ donc finalement an ye o baaraw kɛ minnu passera bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu ni a ko de ka kan bon maintenant min ye kasobonw ka effectifw ye an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que caman ka bɔ o la n'i y'a jateminɛ 2024 kɔnɔna na ka na se sisan ma mɔgɔ min bɔra Bamako kaso bonba la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a ka ca ni mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 700 ye pour que olu ka se ka lafiya donc o ka action an bɛ ka continuer toujours an bɛ ka ɲini jugew fana fɛ minnu ka kiiri ma se ka kɛ u ka teliya u ka kiiriw kɛ ni kiiriw kɛra donc olu ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ye audience extraordinaire fana bɛɛ kofɔ a ko la pour que kiiriw ka se ka teliya nin waati in na dɔw kɛmɛ k'u bolongɔni sin an ka jamana na k'a fɔ ko sariya caman b'a ka sɔsɔ hadamadenw ka jo sariyaw n'u ka hakɛw la i n'a fɔ a yɛrɛw bɛ a kalama cogo min na yala e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ min bɛ a yira k'a fɔ o ye maaw ye minnu b'a k'an ka jamana yira ni u numangolo ye ka tɔgɔcɛn lase a mɔ ani fana yɛlɛmaba minnu ni olu bɛ sen na n'a fɔ minnu bolodalen don o yɛlɛma bolodalenw fana bɛ bolo jumɛnw kan n'i bɛ se k'o ɲininkaliw jaabi joona an ka sɔrɔ ka baw fara d'accord n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'i y'a jateminɛ adamadenya hakɛw fan fɛ jamana caman wililen don ka bolo ɲɛsin an ka jamana ma ka an tɔgɔ tiɲɛ ka sababu kɛ min ye dɔrɔn an ko an banna jɔnmaya ma jɔnya an t'a la bilen an bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye ka an yɛrɛ sago ta an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka kɛ an sago ye donc o tɛ ka bɛn dɔw ma u bɛ wuli ka nkalon sugu bɛɛ da an kan n'i y'a jateminɛ an ka kɛlɛ in daminɛnen an kɛlen ka faransi gɛn an ye RFI ni France 24 ani u ka fɛn caman gɛn u wulila k'a fɔ ko an bɛ ka liberté de presse fɛngɛ mais Ukraine guerre in wulilen Russie radio bɛɛ u y'a bɛɛ datugu Europe jamana bɛɛ kan donc olu tɛ se k'a fɔ ko an ye liberté fɛngɛ olu y'a bɛɛ de datugu i tɛ se ka kuma yen nɔ donc u bɛ bolo ɲɛsin ma n'i tɛ ka baara kɛ min bɛ taa u ka jimi sira fɛ o fɔlen kɔfɛ o t'a yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ a tɛ yen a bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ jamana minnu bɛ ka leçon di bɛɛ ma minnu bɛ ka ko kɛ sariya sɔsɔ bɛ yen bɛɛ adamadenya hakɛ a bɛ sɔsɔ fan bɛɛ mais a sɔsɔ cogo ani a ampleur o de tɛ kelen ye bon n'i y'a jateminɛ an fɛ Mali bɛ kɛlɛ min na jatigɛwale kɛlɛli
insécurité kɛlɛli ye an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka développement kɛ ka taa ɲɛ jamana min bɛ se k'a sɔrɔ o situation kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ adamadenya hakɛw bato ka se an bɛ niveau min na a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ jamana min bɛ se k'o kɛ bi an kan ka fo an ka kɛta la hali ni majɛ dɔw bɛ yen majɛ minnu bɛ yen an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'u corriger dɔɔni mais dɔw de bɛ yen u wililen don pour que u ka an tɔgɔ tiɲɛ diyagoya fagali dɔ mana kɛ fan dɔ fɛ dɔrɔn u bɛ wuli ko sɔrɔdasiw de ye fagali kɛ k'a sɔrɔ jatigɛwale kɛbagaw olu de bɛ sɔrɔdasiw ka fini ta ka taa tiɲɛni kɛ donc olu ka tiɲɛni a bɛ fɔ ko an de y'a kɛ k'a sɔrɔ an m'a min an m'a bɔn an t'a kalama laban kɛra min ye u bɔra k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw taara fagali kɛ yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw tun tɛ o yɔrɔ fan fɛ a waati la donc an taara f'u ye vraiment o ye fɛn min ye an tɛ sɔn a ma a tɛ bɛn a ma et puis k'a fɔ ko an bɛ ka siya dɔw lajɛ k'a essayer k'o si la tunu est ce que o bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ n'i ye armée ta siya bɛɛ b'a kɔnɔ n'i y'an ka société ta siya bɛɛ furulen don siya bɛɛ ma cogo di e bɛ se ka taa siya dɔ mɔgɔ ta k'i b'o si la tunu o tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ c'est pas du tout possible donc u b'a essayer k'o fɛn suguw ta ka an sɛgɛrɛ mais tiɲɛ t'a la u bɛ manipulation kɛ bon yɛlɛma minnu bolodalen don an bɔra ka direction nationale des droits de l'homme créer o direction ale bɛna baara kɛ pour que ale ni CNDH u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan baara kɛ pour que adamadenya hakɛw u ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ rapport min bɛ ka na ka jaabi di o bɛɛ ma u ni tribunaux fana bɛ baara kɛ pour que sariya sɔsɔ minnu kɛra adamadenya hakɛw dankari minnu kɛra o la enquête ka se ka kɛ a bɛɛ kan kiriw ka se ka tigɛ bɛɛ ka hakɛ ka se ka d'i ma donc o baaraw bɛ sen na n'i y'a jateminɛ fana président de la transition ka instruction kɔnɔna na dugukolo ko o problème ka bon jamana in kɔnɔ kojugu a kɛlɛ ka ca a ko an ka cakɛda dɔ de sigi i n'a fɔ pool économique an bɛ pool dɔ sigi k'a fɔ pool foncier donc maintenant min ye dugukolo ko problème a bɛɛ bɛna tɛmɛ o pool de yɔrɔ la donc a ye instruction di pour que an k'o sigi maintenant pour que ka jamanadenw fana jamana kanu don u la u ka se ka u ka adamadenya kɛ jamana in kɔnɔ ni barika ye an bɔra ka semaine nationale de l'harmonisation et de l'utilisation des symboles de l'État an bɔra k'o kɛ Mali tamasiyɛnw ye min ye a jɔnjɔn a fasa donc o n'a ɲɔgɔnna caman caman an bɔra ka o semaine kɛ an y'o rapport di président ma o hukumu kɔnɔ an kan ka imprimerie dɔ bila sen kan justice la min bɛna État ka tamasiyɛnw bɛɛ lasago an bɛna dilan an ka imprimerie la a kana dilan fan bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sago ye a ko la donc o kow bɛ sen na bon n'i y'a jateminɛ en termes de réforme fana politique nationale pénitentiaire donc o ko fana bɛ sen na pour que prison an ka se ka yɛlɛma don u la a ko ka se ka sira sɔrɔ donc o baaraw o bɛ sen kan n'Ala sɔnna a ma oui inchallah an b'i fo Mamudu Kasoge e ye ministre ye min b'i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana a sariyaw a kiiriw ani ka taa se jamanadenw ka hakɛw ani ka dɔn jo sariyaw olu kɔlɔsili ani jamana tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen lasogoli e de bɛ o minisiriso kunna ani i tun bɛ masala la yaasa ka dɔɔni fɔ jamana kɔnɔdenw ye min bɛ se ka faamuyali di u ma ka dɔ fara u ka danaya kan ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ sariya ani kiiri ni a kɔnɔkow bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔfɔw lasebaaw ɲininkali ta fan fɛ o tun ye Amapu Amadu Jalo ani ka dɔn Baramakane BK ye o fana min ye ka dɔn foli ye an b'o kɛ ka lase aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka lamɛnni na Ala ka waati wɛrɛ yira